tunganage munun be ka ala jeni wakati na mali kɔnɔ ya ka taga se mali kɔkana ale ma an be aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati ale cogoya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi utukalo tile 11 san 2026 a y'aw bisimila kunnafoni waati sera. Kunnafoni daminɛla bi i n'a fɔ ladala ko fɛn min ye diripa ye ni o ye an ka finitigilakaw ka kunnafoni di so ye ale bɛ kunnafoni dilaw ni ka olu wele ka se ka an ka finitigilakaw ka lahalaya ni ka o da kunnafoni dilaw olu kulo kan bi tɛnɛndonya in na u ka conférence de presse bɛ kɛ salle min kɔnɔna la kunnafoni dilaw tun bɛ yen nɔ an ye fɛn min sɔrɔ ni ka yiraw la ja la aw ni an ka jɛ ka olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mun kɛra kunnasini san kan na an ye hakililajigin ko la an ma don a détail la parce que camp commandant le lieutenant colonel Ali Umurani a y'a kuma bɛɛ fɔ k'a ban nɔgɔ t'a ka kuma la kuma jɛlen don réseau ye fɛn tɔ minnu fɔ olu bɛɛ ye propagande ye parce que aw yɛrɛ b'a dɔn sisan i mana ja dɔ sɔrɔ mun ka di i bɛ se k'o kɛ n'a ja ye mais mun kɛra terrain kan bɛɛ y'o ye donc an tɛna don o détail la mais an kun y'o o kuma rappeler ka da kun mun kan ka se ka jugu jatigɛ wale tigiw k'u ka mode d'action c'est-à-dire u bɛ agir cogoya min na ka se ka mɔgɔw hakili lajigin a la n b'a dɔn sisan maliyɛn caman hakili yɛlɛlen don fɔlɔ maliyɛnw kun bɛ lanɛgɛn u hakili kun tɛ sigi u jaabi tigɛ parce que nkalon caman kun bɛ tigɛ u ye image caman kun bɛ bɔ contexte kɔnɔ ka ɲɛsin u ma donc o jatigɛ a kun bɛ activités paralyser a kun bɛ fɛn caman tiɲɛ mɔgɔw ye mais ni kunnafoni dira di cogo la nɔgɔ ka bɔ a la nkalon kana tigɛ a la mais fɛn bɛ fɛn na fana mun b'a to mun bɛ kɛlɛ fɛrɛ gundow da kɛnɛ kan juguw kan mɛn makun bɛ se ka k'o de kan n'o tɛ fɛn o fɛn bɛ fɔ an fɛ fɛn o fɛn bɛ fɔ faamaw fɛ a fɛn c'est nɔgɔ t'a la ni mun ma se ka fɔ c'est parce que an ka kɛlɛkɛden minnu bɛ terrain kan u ka sécurité bɛ se ka k'a da fɛ u ka dignité bɛ se ka k'a da fɛ an yɛrɛ ka kɛlɛ fɛrɛ taabolo o fana bɛ se ka bila en danger donc an bɛ se ka makun olu fɛn sugu de kan n'o tɛ an tɛ fɛn dogo ɲɔgɔn na donc mun kɛra san a kun ye ka action dɔ kɛ ka tila k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ sisan jugu tɔ tora o de k'a fara denmisɛnninw tali kan aw y'a ye hali dugu caman na n'an ka camion ni fɛnw bɛ tɛmɛ ni minnu bɛ poser u bɛ denmisɛnninw de sara sisan ka taa poser u ka cɛfarin caman banna u ka cɛfarinw banna depuis 25 avril la kuma caman ma kɛ mais dadigi mun kɛra o la ala de b'a dɔn o de y'u fɛgɛya kosɛbɛ o de y'u bila 4 juillet attaque la 4 juillet attaque la laɲini tun ye damadɔ ye u tun b'a fɛ o de tun y'u ka dernière cartouche ye k'a fɔ bon yan'an ka fɛgɛya kosɛbɛ an ka essayer ka ANEFIS minɛ n'an ye ANEFIS minɛ a ka ca ala fɛ nord bɛ k'an bolo minnu bɛ nord dɔn kosɛbɛ u b'a dɔn n'i ye ANEFIS minɛ sira bɛ bɔ ANEFIS ka Sahel bɛɛ taama fo ka se fo Égypte ka tɛmɛ Tchad la ka tɛmɛ Niger la ka se fo Égypte o sira ninnu trafic modèle bɛɛ b'a sira la donc u ka nafolo sɔrɔ siraw don ANEFIS fana b'i permet ka Gao menacer n tɛna da détail bɛɛ la parce que an ka chef d'état-major ka kuma la o thème na a y'a bɛɛ fɔ en détail n t'a dɔn n'a hakili b'a la 25 avril kelen kɔfɛ u kun ye a essayer ka yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko Mali bloquelen don Bamako bloquelen don u ye tile filani ko kuma la bɔlɔlɔw sanfɛ u ye tile filani ko kuma la médias internationaux bɛ kan k'a ta ani u dɛmɛbagaw bɛ kan ka essayer ka mɔgɔw jatigɛ n'a ye mais bɛɛ y'a ye a ma sira sɔrɔ an ka cɛden minnu binna parce que kɛlɛ fana taabolo ye nin ye kɛlɛ tɛ se ka kɛ ni o n'a ɲɔgɔnnaw t'a la an ye dugawu d'u ma ala k'u jigiyɔrɔ kɛ alijinɛ ye minnu joginnen don ala ka nɔgɔya k'u ye minnu bɛ bolo la halisa k'a f'u ye k'a f'u ka famille ye ko fɛn bɛɛ bɛ kɛ pour que ka se ka u lana u ka so mais a fɛn sugu ninnu bɛɛ b'a dɔn captivité fɛn ninnu a tɛ se ka fɔ kɛnɛ kan mais u k'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛɛ de bɛ ka kɛ fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ o bɛ sen na déjà pour que o bɛ se ka segin donc an bɔra kuma la n'o ye n b'aw fo ka waleɲuman dɔn. A
an bɛ to an ka finitigilakaw ka kunnafoniya ale kɔnɔna la. Fɛn min ye sankaw olu fɛ yen nɔ ni an ka finitigilakaw dagayɔrɔ min bɛ yen nɔ ni karɔgɛlɛ diinɛ tigilamaw y'a laɲini ka bingani wale ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw dagayɔrɔ kɔni o ma utukalo tile 9 a yirala k'a fɔ an ka finitigilakaw ye dankari karɔgɛlɛ diinɛ tigilama 50 bɔɲɔgɔnko ka bunahadamadenya de la an ka finitigilaka damadama kɔni fɛnɛ olu kɔni jogina maa minnu jogina an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya kɛ olu ye. Mohamed Yusuf Bacili ni b'ale wele ko Rasbasha ka taga se Urokiyatu Dumbiya ma n'ale bɛ wele ko Rose Poivron u tun bɛ kiiri tigilamaw olu ɲɛma kunu utukalo tile 10 san 2026 a yera k'a fɔ ni maa fila ninnu kɔni ka kiiri kɔni ale jaabi o ma se ka bɔ kunu k'a sababuya kɛ sariya sen kura min ni o sigira sen kan u bɛ ka u yɛrɛ ɲininka n'u kan ka u ɲangi ni o sariya sen kura de walima n'u kan ka ɲangi ni sariya sen kɔrɔ de kiiri tɔ ale kan ka laban bi utukalo tile 11 san 2026. Entreprise Tunga Lafiya ale ye Mohamed Kebe ni ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Faransi ma k'a ka duplexi ka o jɔlen banni tile ni ka o di a ma kunu tɛnɛ utukalo tile 10 san 2026 Banangɔrɔkaw olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya sa u ka résidence Tari Kɔnɛ ale kɔnɔna la n'ale bɛ wele ko RTK. Tunga Lafiya bɔra ka ni sobelelwa min tile ni ka a di a tigi ma an b'a ye k'a fɔ so in yɛrɛ kɔni soden 4 de bɛ a kɔnɔ ɲɛgɛn 4 gabugu salon terasi 2 ani balcon 2 maa minnu bɛ yen nɔ sa k'i b'a fɛ i sen ka don Tunga Lafiya ka soko ale kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni wagati in na u bɛ logement sociaux programme kan Banangɔrɔkaw fɛ Kabala Jalakɔrɔbugu Golobugu Jatula Samaya ani Samakɔ n'i b'a fɛ ka nin so belebeleba in ɲɔgɔn kɔni ni k'a sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen na nɛgɛjuru sira i bɛ se k'a ta ka weleli kɛ a la an ka jɛ ka tile di ale lajɛ. N donna Tunga Lafiya la ni y'a san 3nan ye n bɛ Ala tanu u kun b'u ka baara fo cogo o cogo n nana sɔrɔ a ɲana ka tɛmɛ o kan nisɔndiyalen don nisɔndiya dan na n'a tɛmɛna ka bɔ yen maliyɛn o maliyɛn n'i bɛ Tunga Lafiya projet kɔnɔ n ka foli bɛ i ma parce que diɲɛlatigɛ ko bɛ ye danaya de ye danaya de y'an bɛ se Tunga Lafiya ma wa danaya kelen an b'o de ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ hadamaden danaya de b'i ka kow yira anw donna la danaya min kama an nana sɔrɔ danamɔgɔw de don sinon ka don fɛn na n kun tɛ ne tɛ mɔgɔ si dɔn Tunga Lafiya la alhamdulilayi n dar'u la ka don n participera u ka conférencew la u bɛ ka kuma minnu fɔ n y'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛ cogo min ninnu nana tungarankew dɛmɛli de kama ninnu tɛ kalabanjugu tɛ nanbaratɔw tɛ n ye engagé ka n tɔgɔ sɛbɛn n ko n dalen b'u la ne yɛrɛ ye n tɔgɔ sɛbɛn mɔgɔ si tɛ ne badenw na n y'a fɔ mɔgɔ min ye ko n bɛ Tunga Lafiya la ka sababu kɛ ko kɔrɔ minnu ye n sɔrɔ n seginna soko la Bamakɔ n ko ni n y'a fɔ sisan dɔ bɛ na n décourager mais n yɛrɛ dar'u la n donna n bɛ wari sara kalo o kalo n bɛ wari sara kalo o kalo fo ka na bi yira n na n bɛ Ala tanu bi an ɲɛ bɛ so min jɔlen na ne kɔfɛ nin ye ne yɛrɛ ka halala so ye bon mɔgɔ maraka minnu bɛ k'a suit ani siya wɛrɛ minnu bɛ k'a suit n'aw bɛ tunga na a ye da la ko ninnu tɛ kalabanjugu ye dɛ ninnu tɛ nanbaratɔw ye dɛ a kɔni danaya dan filɛ kɔfɛ ladiriya dan filɛ nin ye kɔfɛ aw bɛ ɲɛ b'a la ladiriw de don u b'u ka kow fɔ cogo o cogo a ka fisa n'o ye. An bɛ taa bankasikaw olu fɛ yen nɔ ni wagati in na dɔgɔ kɔni ale tɛ ka sɔrɔ bankasikaw olu fɛ yen nɔ ka sababuya kɛ dɔgɔ ɲininaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ foro o kɔnɔna la samiya kɔnɔna in ale la i b'a ye k'a fɔ muso minnu kɔni bɛ ka taa dɔgɔ ɲini kɔni ni ka o kɛ olu bɛ ka dɔgɔ kɔni ni ka ale feere sifawari 150 ka sɔrɔ fɔlɔ a tun bɛ feere dɔrɔmɛ 100 o de la juin kalo yɛrɛ kɔni tɛmɛnen o la i b'a ye k'a fɔ dɔgɔ kɔni ale kɔni bɛna to gɛlɛya la fo ka taga fɔ ko samiya sɛnɛ kɔni ale banna. Jaba fɛnɛ ale kilo kɔni o yɛlɛna kosɛbɛ Masinakaw olu fɛ yen nɔ jaba min ni ale kilo tun bɛ feere dɔrɔmɛ 50 ka taa se dɔrɔmɛ 60 ma sibiri tɛmɛnen utukalo tile 8 san 2026 jaba sɛnɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko jaba kɔni ale gɛrɛyara jaba marataw olu de kɔni banna.
Kamalenin dɔ ale terikɛ kɔni ye marifakisɛ kɔni ni ka a ci a la ka a bɔnɛ ani na utukalo tile 8 tɛmɛnen a kɛra an ta haka sanubɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na o dugu kofɔlen filɛ nin Gawo o mara la serew y'a yira k'a fɔ ko marifa in kɔni cira a terikɛ de kɔni fɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan halisa a ma se ka ɲɛdɔn kun min na terikɛ in kɔni ye marifa ci a la sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na. Bolimafɛn degela dɔ ale fɛnɛ kɔni nin tora fɛn min ye Bakoyi Baji kɔni o la Bakoyi filɛ nin ye Bafula bɛ o lamiri la a kɛra dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔni o la serew olu y'a yira k'a fɔ ko nin kamalenin yɛrɛ kɔni ale tun bɛ kulun o de kɔnɔna la min ni ji yɛrɛ kɔni fanga bonyana a ma a su kɔni labɔra o don kɔfɔlen in bɛɛ lajɛlen na u y'a ka janajaw ni ka olu kɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye maa filanan de ye min fɛnɛ tora Bakoyi Baji kɔni o la kalo kelen bɔɲɔngo de donna u ni ɲɔgɔn cɛ denmisɛnnin fitinin dɔ fɛnɛ kɔni tora a la k'a sɔrɔ ale ni a terikɛw tun bɛ ka u ko ji la wagati min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Laurent Gbagbo ye ale kɛra a ka parti ɲɛmaa ye ko kura mais kalo tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na parti min ni ale bɛ wele ko PPACI a yirala k'a fɔ ko a kɛra o parti o ɲɛmaa ye fɛn min ye maa 5 fɛnɛ ye sa jɔyɔrɔba kɔni dira olu fɛnɛ minnu y'a masurunyamaw ye o kɛra kunun utukalo tile 10 san 2026. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan entreprise tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min ko k'i to tunga fɛ ka so sɔrɔ Mali kɔnɔna la k'a sara dɔɔni ka yɛlɛma i ka so kɔnɔ ka sɔrɔ i ma tila o ye tunga lafiya ka laɲini ye nin wagati in na o bɛ ka logement sociaux programme o de bɛ sen na Banankɔrɔkaw fɛ Kabala Jalakɔrɔbugu Ɲamana Jatula Samankɔ i b'a fɛ ka so sɔrɔ nin yɔrɔ kelen-kelenna fɛnɛ bɛɛ lajɛlen na numéro de téléphone filɛ a ta i ka message bila la WhatsApp la i da i ka kɛ sarata baara la u ka so prix fɔlɔ terrain ani so terrain ninnu ye titre foncier de 26 millions a 26 la ni 5 ni 100 ni 60 b'i bolo i ka compte kɔnɔ i bɛ nana ye i ka so bɛ jɔ k'a ban k'a tile d'i ma i b'a tɔ sara dɔɔni san 5 san 10 ka taa se san 15 ma a y'aw jigi kɛ entreprise tunga lafiya ye walasa aw ka so sɔrɔ Mali ale kɔnɔna la aw k'an bɛɛ donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan